ne balimaw bi an sigi kun ye mun ye Bathily Niang a bɛ ka Mali foncer dingɛ ka bɛɛ lajɛlen labɔ kunu a tun bɛ dugu dɔ la a bɔra yen fana bi a taara dugu dɔ la an b'o dalilu di aw ma mais yani an ka don an sigikun kɔnɔ kunu attaque dɔ kɛra Moti mara la an ka bato belebeleba dɔ i y'a faamuya b'a la terrorisiw y'a attaqué i y'a faamuya b'a la mɔgɔ dɔw nin tora a la an bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsin olu ma ala k'u dayɔrɔ sumaya u y'an ko kiti min na ala k'a nɔgɔya i y'a faamuya b'a la k'a ɲini maliyɛnw fɛ hali bi an jɔlen ka to an ka ɲɔgɔn minɛ o dɔrɔn de bɛ jamana in jɔ hali bi an jɔlen ka to parce que MINUSMA tagatɔ min filɛ nin ye a ma nɔgɔn dɛ MINUSMA tagatɔ min filɛ nin ye bilahi a tɛ taa gɛlɛya kɔ an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ mɔgɔ si kana décourager an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn minɛ parce que ni k'i b'i ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ka bɔ jɔnya la a tɛ taa gɛlɛya kɔ a tɛ taa tɔɔrɔ kɔ a tɛ taa sɛgɛn kɔ an b'o waati de kɔnɔ nin waati in na hali bi an jɔlen ka to an ka ɲɔgɔn minɛ bato min attaquera i y'a faamuya b'a la c'est comme ça n'i ye dunu golobatɔ ye n'a bilatɔ tɛ a faratɔ don baara sera a kuncɛyɔrɔ de la MINUSMA bɛ k'an ka kanw bila dɔɔni dɔɔni mais o tagatɔ min filɛ nin ye fo k'u ka fitinɛ de kolokolo parce que dimi de b'u la tagabagatɔ a tɛ bon ɲuman kɛ quoi k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye hali bi an jɔlen ka to ala ka hinɛ banbatɔ ninnu na voilà an sigikun o ye i y'a faamuya b'a la an ka juges bɛ ka baara kɛ bi a ka bon hakili ma an ka juges bɛ ka baara kɛ bi a ka bon hakili ma zone caman bɛ ka minɛ zone baden de bɛ ka minɛ n'an bɔra yen nɔ min ye Makɔrɔ ka jamana n ka cɛ tɔɔrɔ bɛ yan dɛ an b'an da don o fana la tɔɔrɔba de bɛ yan Burkina fana i y'a faamuya b'a la Ibrahim Traoré ale ye hakilina ɲuman ta ka ɲɛsin Burkina ma an b'an da don o la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ i y'a faamuya b'a la min ye Tiseri dutigi da Jaguraga ni waati man ta an tɛgɛ ma an b'ale cancan yan kosɛbɛ kosɛbɛ inshallah o de ye an sigikun belebeleba yɛrɛ yɛrɛ ye an bɛ a daminɛ ni Bathily ye a bɛ ka baara minnu kɛ Mali kɔnɔ a sara bɛ ala bolo nin y'a dɔgɔmuso ye bɛɛ lajɛlen fo ni an ye hivernal sur kɛnɛ kan an b'i kɔ ye nin hakilina in ta mun kama parce que n'i ko an b'i kɔ ye politique tɔn de politique tɔn min sigira Mali ka ɲɛtaga kama n'i ye mɔgɔw ɲininka u b'a fɔ ko an b'i kɔ u bɛ mun kɔ u bɛ jɔn kɔ an bɛ baara de kɔ an bɛ Mali ɲɛtaga de kɔ an bɛ kɛwale ɲuman de kɔ o de la tɔn tɔgɔ dara ko an b'i kɔ politique tɔn min don a ye danfara don ani politique tɔn tɔw cɛ cogo di a donna n'a cɛ ni baara de an b'i kɔ bɛ baara de la su ni tile an b'i kɔ bɛ fɛn fɛn kɛ a nafa bɛ se jamana kɔnɔdenw de ma forage b'o la ɲamancɛ b'o la denmisɛnninw ka école ko b'o la musow ka safunɛ dilanyɔrɔ ni ɲɔsikow ni tigadɛgɛ dilankow b'o la a tɔ ka ca an b'i kɔ bɛ nin fɛn fɛn la bɛɛ kɛ kun ye malidenw ka lafiya parce que politique kan ka kɛ sababu de ka nafa se population ma k'an se yan bi an nana u ka pɔn bɔ voilà an bɛ a lajɔ yan nin ye Bathily Niang dɔgɔmuso ye Binta Niang i y'a faamuya b'a la o filɛ nin ye Sogoninfin ko Sogoninfin quartier dɔ de Bamakɔ a pɔn dɔ tun bɛ yen nɔ a tun falen don san 10 nin kɔ mɔgɔ ma kɔfilɛ pɔn in na olu taara ka bɔgɔ bɛɛ bɔ ka tila ka pɔn in dilan ka ɲa o bɔra o yɔrɔ fana la o taara sɛbɛnnin kɔrɔ jɔn k'a lajɛ n'o fana image bɛ n bolo yan ka taa bɔgɔ bɛɛ lajɛlen labɔ ni muso in sara bɛ ala bolo dɛ foyi ma muso in ko diya ne ye ni nin tɛ a y'a lajɛ dɛ sɛbɛnnin kɔrɔ a filɛ foncer dingɛ filɛ nin a tun falenba don muso in bɛ k'a bɛɛ labɔ bi Bathily ala ka barika don i la a filɛ o ye foncer in labɔ a ji filɛ nin fo mɔgɔ bɛ t'u ka fini ko ye ka foncer in ka a bɔgɔ bɛɛ lajɛlen labɔ san joli président tɛmɛna hali mun kɔ filɛ na sɛbɛnnin kɔrɔ a filɛ foncer in de tun filɛ nin k'a fa bɔgɔ la dewu fo binkɛnɛ bɛ falen a kɔnɔ Bathily taara ka bɔgɔ bɛɛ labɔ i y'a faamuya b'a la filɛ nin ka bɔgɔ bɛɛ labɔ fo ji sanuma bɛ sigi a kɔnɔ ye fo ji sanuma mɔgɔw bɛ ka t'u ka fini ko ye ala ka sini kɛnɛ d'i ma ni Assimi m'a ka parti sigi anw bɛ don Bathily ka parti kɔnɔ ni Assimi m'a ka parti politique sigi anw bɛ don Bathily ka parti kɔnɔ parce que a bɛ hinɛ fantanw na a bɛ ala dɔn a b'a faso fɛ a ye baara kɛ Mali kɔnɔ hali IBK m'a kɛ bilahi Bathily ye baara kɛ Mali kɔnɔ IBK m'a kɛ ATT m'a kɛ Alifa m'a kɛ Bathily bɛ ka baara min kɛ bi
président tɛmɛna mali kɔnɔ ma se ka kɛ kuma ma se o musow ma anw ka fonse dungɛw tun falen don ni samiya sera kɔnɔna fili bɛ ɲini ka fantanw faga ji bɛ taa ni fantanw ka du ye mɛ ɲina fantan bɛɛ lafiyalen don ayiwa bɛɛ bɛ da ka sunɔgɔ hakili sigilen grâce à qui Bathily ni Assimi m'a ka parti sigi an bɛ don Bathily ka parti kɔnɔ ni Assimi a ka parti sigi an bɛ to Assimi kɔ n'an b'a ka parti sigi an bɛ don Bathily ka parti kɔnɔ ka Assimi dɛmɛ c'est comme ça ala ka barika d'u la ala ka sini kɛnɛ d'i ma an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ ne balimaw a ye dugawu k'an ye dɛ faransi bilama a ma nɔgɔ dɛ ja kuma min fɔra ko faransi ka courant fanba bɛ bɔ Niger de tiɲɛ don kuma min fɔra k'a fɔ ko faransi ka courant fanba k'a bɛ bɔ Niger tiɲɛ don hali nɛnɛ ma se fɔlɔ hali nɛnɛ ma se courant tigɛ bɛ yan a ka bon hakili ma an b'o dalilu di aw ma information à la source hali nɛnɛ ma se fɔlɔ courant tigɛ bɛ yan bilahi n'a fɔra ye i bɛ t'i kun fɛ ja a y'a faamuya b'a la ko courant fanba bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Niger de depuis Niger y'u gɛn i y'a faamuya b'a la courant bɛ ka tigɛ yan dɛ courant bɛ ka tigɛ yan bi a ka bon hakili ma comment ça s'appelle semaine kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ quartier min na siɲɛ fila san tan nin kɔnɔ bɛ faransi a ma deli k'a ye ne bɛ semaine quartier min kɔnɔ semaine kelen kɔnɔ courant tigɛra siɲɛ joli a bɛ preuve bɛ n kunna kuma min fɔra k'u ka courant fanba bɛ bɔ Niger tiɲɛ don depuis Niger y'u gɛn nka cɛ depuis Niger y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta tɔɔrɔ bɛ ka s'o ma de sans Afrique faransi tɛ foyi ye ni Afrique tɛ faransi tɛ ka kɛ papaga ye fali bɔ a t'u ka dugukolo duguma ka hɛrɛ bɛɛ bɛ bɔ anw de bolo c'est pour cela k'an bɛ k'u gɛn komi wulu k'u tɛ taa n'u ka hɛrɛ tun tɛ yen bilahi o tun bɛ bɔ yen n'u ka hɛrɛ tun tɛ yen o tun bɛ yen bila joona mais u ka hɛrɛ de bɛ yen an bɛ k'u humilier k'u lamaloya k'u sugu yira diɲɛma bɛɛ la o bɛɛ n'a ta u ɲi gɛngɛlen b'an na k'o tɛ taa ka bɔ yen ne balimaw an ka lajɛ dɛ walahi a ye dugawu kɛ tunkarankew ye dɛ an filɛ nin tilema de kɔnɔ tilema courant bɛ ka tigɛ ni nɛnɛ sera an bɛ kɛ cogo di la question est là sans Afrique faransi tɛ pas pareil ne y'a dɔn kunu ni kuna se nin de bilahi courant tigɛ bɛ yan a ka bon hakili ma an ka image lajɛ fɔlɔ. Voilà, salam alaikum la famille Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. A tɛ ye ka ɲɛ o. A daminɛna tuguni dɛ. Voilà an ɲɛ t'a la a tɛ ye ka ɲɛ quoi. A bɛ hakɛ to. Voilà a bɛ hakɛ to n b'a kɛ a la quoi. A daminɛna tuguni. Courant tigɛra fan bɛɛ fɛ. Dibi de bɛ yen quoi a tɛ ye ka ɲɛ quoi. Peut-être n bɛ sɔn ka bila an ka page sanfɛ. Courant tigɛra an ka quartier la aw yɛrɛ ɲɛ b'a la. Nin de la ko k'u tɛ bɔ Niger. Nin de la ko k'u tɛ taa ka bɔ Niger. Parce que u ka courant bɛ bɔ Niger de aw yɛrɛ ɲɛ b'a la. Courant tigɛlen bɛ fan bɛɛ fɛ. N'an bɛ taa an bɛ se. Voilà. Nin ye ne yɛrɛ bɛ quartier min kɔnɔ dɔgɔkun kelen kɔnɔ courant tigɛra siɲɛ joli depuis ala kan da ma ye n bɛ faransi san 10 ani kɔ courant ka tigɛ semaine kelen kɔnɔ siɲɛ joli nin ye siɲɛ fɔlɔ de ye Niger y'u gɛn a kɔlɔlɔ nka cɛ a ka bon hakili ma dɛ nɛnɛ ma se foyi ma se fɔlɔ ni nɛnɛ sera an bɛ taa min ka ɲini an balima minnu bɛ Mali kɔnɔ a ye dugawu k'an ye dɛ jamana in sigi b'a sen tɛgɛ kɔnɔ bi o ni Europe tɛ o ni Amérique tɛ o ni Afrique tɛ hali o don Macron bɔra ka fɔrɔntɔ k'ale kelen de cɛsirilen bɛ Niger ko kɛlɛ la ko Europe bɛɛ bannen don k'ale dɛmɛ walasa Niger bɛ se ka kɛ olu ta ye cogo min na o don Macron bɔra ka fɔrɔntɔ k'ale kelen pe de cɛsirilen bɛ walasa Niger bɛ se ka kɛ olu ta ye cogo min na ko Europe bɛɛ bannen don ka fara ale kan ko ok ni Niger kɛra faransi ta ye k'a hɛrɛ bɛ se Europe bɛɛ ma ni Niger sera ka kɛ faransi ta ye k'a hɛrɛ bɛ se Europe bɛɛ ma ko Européen bɛɛ bannen don ko k'ale Macron dɛmɛ walasa ka Niger récupérer Niger ka kɛ olu ta ye u ka hɛrɛ b'an bolo yen dɛ u ka hɛrɛ baden de b'an bolo bilahi ni anw tɛ u tɛ pas pareil ni anw tɛ u tɛ se ka ci ka ci ni anw tɛ u b'u bo dun ka preuve filɛ nin Niger même pas kalo kelen courant tigɛ bɛ yan a ka bon tilema la tilema courant ka tigɛ nin ye siɲɛ fɔlɔ de hali nɛnɛ ma se fɔlɔ ni nɛnɛ sera an bɛ kɛ cogo di nɛnɛ b'an bɛɛ bo jaya ala k'an kisi o ma ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Assimi Goïta jigitugu masa
président min ɲɔgɔn ma deli ka na diɲɛ kɔnɔ ale de filɛ nin ye Asimi Goïta jigitugu masa n y'a ka duloki dɔ bi parce que koba de kɛra ko belebeleba de kɛra ne balimaw an fɛn fɛn taara voter constitution kura in ye bilahi an bɛɛ bɛ don alijinɛ kɔnɔ parce que an ye faso sauver ka faso jɔ ka faso segin a danbe kɔnɔ an fɛn fɛn taara voter constitution kura in ye an ka sariya sunba kura in ye an bɛɛ lajɛlen bɛ don alijinɛ kɔnɔ an ye faso sauver ka faso segin a danbe kɔnɔ ka hɛrɛ lase faso ma constitution kura in tɛmɛnen ni bi cɛ baara bɛ ka kɛ a ka bon hakili ma jɔn kosɔn maliyɛn dɔw n'u ka président ɲuman Asimi Goïta a y'a fɔ yan ko n'an ye nin wi ta n ka cɛ ko baara bɛ kɛ dɛ wa baara bɛ ka kɛ a ka bon hakili ma ala ka barika don maliden ɲuman bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ fɛn fɛn taara wi ta ala ka si ni kɛnɛya di aw ma ka labanko ɲuman di aw ma ala k'aw bɛɛ don alijinɛ kɔnɔ mɔgɔ fɛn fɛn ye votera wi wa bɛɛ bɛ don alijinɛ kɔnɔ parce que o ye hɛrɛ lase maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma ne balimaw depuis constitution kura passera zon bɛ ka taa kaso la a ka bon hakili ma Asimi y'a fɔ dɛ ko n'a passera ko hinɛ tɛ yen maliyɛndenw ka laɲini ko n'ale ma baara kɛ ni ko kɔrɔ b'a jira ko ale t'a fa n'a ba den ye Asimi Goïta ye nin fɔ depuis constitution passera i y'a faamuya b'a la k'a daminɛ mois d'août ka na bila bi la mɔgɔ 130 ni kɔ olu de passera Zozo ɲɛfɛ caman taara kaso la caman bilala fɔlɔ yanni olu ka ko bɛɛ ka segesege ne balimaw cɛkɔrɔba dɔ bɛ yan ko mun yɛrɛ Dramani Nyangi ale tun ye haute cour de la justice ɲɛmɔgɔ ye le président de haute cour de la justice IBK de y'a bila ye haute cour de la justice ɲɛmɔgɔ n ka cɛ bolo dara ka cɛkɔrɔba n'i y'a fasalen ko Gawo fatɔ i jɔ a photo wala a photo filɛ nin an bɛ don min na komi bi a bɛ kaso bonba la nin tun bɛ miliyari joli de ta san kɔnɔ a ka sara miliyari joli san kɔnɔ zon ma minɛ n ka cɛ Asimi tile la n'i taara k'i bila place la k'i ka zon minɛ n'i ma zon minɛ i yɛrɛ bɛ taa bila zon place la n'i ma zon minɛ i yɛrɛ bɛ bila zon place la ani cɛkɔrɔba in ko Abdramani Nyangi haute cour de la justice président san 7 in kɔnɔ hali sɛ hali basa a ma taa kaso la or que a ka sara i y'a faamuya la san o san miliyari 2 ni kɔ o de tun bɛ d'a ma a ka sara la 2 milliards et quelques walasa président ka juge ministre ka juge mɔgɔ minnu ye faso nafolo ta n'u ta tɛ i y'a faamuya la u ka segin a nɔ la cɛkɔrɔba tun bɛ place la ten komi mamugu talen ka bila maaforoko kɔnɔ a kɔlɔlɔ filɛ nin nkalon kɔta tiɲɛ ne y'a fɔ aw ye yan bilaw cɛ ma baara kɛ tiɲɛ kan n'i ye baara kɛ nkalon de kan nkalon kɔ ye malo ni ta tiɲɛ de cɛkɔrɔba min sen b'a sabu a sa dingɛ da la a kankala filɛ bɛ ala kali k'a fɔ ko dumuni tɛ jamana min kɔnɔ filɛ hali nin tagamatɔ de bɛ nin pousser de sinon a tɛ marcher nin tagamatɔ i b'a pousser de sinon a tɛ bɔ a nɔ la n'i ma nin pousser a tɛ bɔ a nɔ la a jɔlen don kaki o de filɛ nin ka taa si tɔ ne kɛ kaso bonba la combien de milliards san 7 in kɔnɔ n'i y'a jateminɛ nin ye miliyari hakɛ joli dun san 7 in kɔnɔ san o san nin ka sara bɛ bɛn 2 milliards de ma san o san 2 milliards de bɛ di nin ma IBK fɛ IBK de taara nin ta tu kɔnɔ ka na bila haute cour de la justice ɲɛmɔgɔya la ko comment ça s'appelle Abdramani Nyangi haute cour de la justice ka bila o ɲɛmɔgɔya la mɔgɔ minnu bɛ ka faso nafolo suɲɛ mɔgɔ minnu tɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan k'olu minɛ k'u don kaso la cɛkɔrɔba ma foyi k'a sigilen bɛ dɔrɔn k'an ka nafolo kunu Asimi ninnu nana u y'a minɛ k'a don kaso la jigitugu masa cɛw cɛ tɛ Asimi fɛ kafiriden de cɛw cɛ tɛ nin fanga in fɛ bilahi e ta tɛ Mali ko ye cɛkɔrɔba bɛ kaso la Abdramani Nyangi a ma zon si minɛ Zuzu an ɲɛ b'a la dɛ Zuzu fɛn fɛn talen don Mali kɔnɔ bi n'i ma baara kɛ hali n'a kɛra san 100 de bilahi i bɛ taa kaso la parce que e ta kun ye de i ka kojugukɛlaw minɛ k'u don kaso la ni mun minɛ k'u don kaso la e yɛrɛ bɛ bila kojugukɛlaw nɔ la cɛkɔrɔba filɛ nin a bɛ kojugukɛlaw nɔ la cɛkɔrɔba dati bannen filɛ nin a ma maa si minɛ ka don kaso la an ka jamana nafolo bɛ ka buruja baara tɛ ka sɔrɔ kɛnɛya tɛ ka sɔrɔ foyi tɛ ka sɔrɔ maa mugu talen bɛ ka bila maa foroko kɔnɔ siège kɔnɔ don paga tɛ ka kɛ a kɔ filɛ nin ala kana to i ka bɔ kaso la bana jugu fura ye fura jugu ye ni ne ye président n bɛ ninnu bɛɛ dulon suguba la an ye dɔrɔmini minnu san ka bila ka jigin kan k'u bɛɛ faga ka bɔ diɲɛ kɔnɔ fasoden jugu kan ka faga de c'est comme ça Asimi ala ka barika don i la ala ka si ni kɛnɛya d'i ma ala ka labanko ɲuman d'i ma bilahi baara bɛ ka kɛ bi
depuis ala ka mali da baara ɲɔgɔn ma kɛ hali Modibo Keyita ma baara ɲɔgɔn kɛ haute cour de la justice ɲɛmɔgɔ a bɛ kaso la bi nin delila ka kɛ jɔn tile la Modibo Keyita tile la an m'a ye a ma kɛ Alpha tile la a ma kɛ IBK tile la a ma kɛ i y'a faamuya wala Jɔn Kunda a ma kɛ mɔgɔ a bɛ ka kɛ Asimi tile de la bilahi a bɛɛ bɛ ka minɛ Asimi ko n'an ye nin sariya sunba in yɛlɛma n'an y'an ka sariya sunba kura dilan 4e république k'a bɛ koda zon kan ko garankɛ ma min da bagolo kan a bɛ ka bɔ a sira fɛ baara bɛ ka k'a kɛcogo la Dramani Nyangi haute cour de la justice ɲɛmɔgɔ san 7 a bɛ sɛsi kɔnɔ hali basa ma taa kaso la hali ɲɛbɛrɛ a ma minɛ paga ma minɛ an ka nafolo bɛ ka sonya cogo min na a bɛ ka sonya ten Bubu Sise fɛ Karimu Keyita fɛ i bɛ ka muso fɛ i y'a faamuya denkolondenw fɛ o y'an ka nafolo bɛɛ buruja ka anw fantanya k'anw bantanya ka Dramani Nyangi to sɛsi kɔnɔ yen nɔ a ma mɔgɔ si minɛ en tant que le président de haute cour de la justice san o san miliyari 2 ni kɔ de bɛ d'a ma a ka sara walasa a ka kojugukɛlaw minɛ a ma maa si minɛ tɔɔrɔ kɔma segin sera a yɛrɛ ma bana jugu fura ye fura jugu ye i taara ko i ka zon minɛ n'i ma se ka zon minɛ i yɛrɛ bɛ bila zon pilasi la k'a firi cɛkɔrɔba langolo ala jugu danbe kɛnɛ kan tɔgɔ jumɛn b'e la bi la honte la déception totale bɔnɛma wolo bi n'a denw ɲininkara ko mun ye papa lata kaso la kabila b'a fɔ ko hɔrɔn kolonya de y'a lata kaso la a nataw de y'a lata kaso la malɛndenw ka danaya da ninnu kan walasa an bɛ se ka lafiya o y'an bɛɛ jigi kari ka bɛɛ ka nafolo kɛ o kelen ta ye sonyani min kɛra IBK tile la depuis ala ka mali da ɲɔgɔn ma kɛ parce que cɛkɔrɔba kunkolo man ɲi ale bɛ fanga la ten Karimu Keyita bɛ siɲɛ turu k'a kɔfɛ IBK ka siɲɛ turu k'a kɔfɛ ka taa wari labɔ Bubu bɛ siɲɛ turu k'a kɔfɛ ka taa wari labɔ o ye nin dati bannen in fana ta k'a bila yen nɔ haute cour de la justice k'a ka baara kɛ a bɛ sɛzi kɔnɔ ten Mamugu bilahi e bɛ sa k'i to kaso la n'i bilala i k'a fɔ ne ma ko tu aw kan'u bila dɛ wa wari min b'u bolo a y'a bɛɛ sɛzi du min b'u bolo a y'a bɛɛ sɛzi hali muso n'u denw a y'u bɛɛ fɛrɛ aw kana ninnu bila kaso yɛrɛ la quoi aw kana ninnu bila kaso la dɛ a ye dugukolo caman de san foro ka foro san ka taa ninnu bila yen parce que n'i y'u bila kaso fana la dépense don faso bɛ dumuni d'u ma a ye foro de san foro ka zon kafiri ninnu bɛɛ bila ka taa u ka taa sɛnɛ kɛ ɲɔ min bɛ sɔrɔ o ye mɔgɔ minnu ta tiɲɛ a ka di olu ma balo min bɛ sɔrɔ o ye mɔgɔ minnu fantanya a ka di olu ma a kɛcogo bɛɛ filɛ aw kana Asimi ni ye n ka nin yɔrɔnin ni ye n ka video in lamɛn bi i ka nin yɔrɔnin fana fara i ka dɔnta kan aw kana mɔgɔ don kaso la tuguni a ye foro belebeleba san ka hectare joli san ka entouré ni kogo jamanjan ye i y'a faamuya b'a la ka taa zon bila yen u ka kaba sɛnɛ ka malo sɛnɛ ka ɲɔ sɛnɛ ka i y'a faamuya b'a la ka a sugu lenburuba a sugu bɛɛ ka bɛɛ sɛnɛ o ye mɔgɔ minnu ta tiɲɛ o balo ka kɛ k'olu kuma bɔ a ye cɛkɔrɔba lajɛ dɛ a kankala bɛ komi ɲaamɛ ko Dramani Nyangi ka taa ta n t'a dɔn ɲɔnɔ mara de la ka na bila 16 kɔnɔ k'a ka jamana nafolo kɔlɔsi a ka hakili to jamana nafolo la o y'a bɛɛ suɲɛ k'a sigilen to yen mɔgɔ ma minɛ haute cour de la justice ɲɛmɔgɔ bi Asimi y'a minɛ k'a kari kaso la il était payé 2 milliards par an san o san miliyari 2 ni kɔ de bɛ d'a ma basa sigilen bɛ 16 kɔnɔ ye nkalon kɔ filɛ nin malo ni ta tiɲɛ aw bɛɛ bɛ lebu aw ye mɔgɔw de tɔɲɔ n'i ye hakɛ mɛnlen dɔrɔn a taara berekɛnɛ de ɲini mɔgɔ fɛn fɛn ye faso in janfa ka faso in nafolo buruja bilahi ala b'i ta tiɲɛ k'i mago sa a tɛ kɔrɔbɔ dɛ ka dɔ lakasi ko e ka lafiya ka dɔ tɔɲɔ ko e ka lafiya a tɛ maso fantanw k'u ka dɔrɔmɛ 2 fara ɲɔgɔn kan walasa jamana bɛ se ka jɔ cogo min na u y'a bɛɛ kunu cɛkɔrɔba bɛ kaso la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ min ye Babɛri Ganu ale de filɛ nin ko Babɛri Ganu k'o bɛ yen dɛ nka cɛ ala ka barika don fasoden ɲumanw la mɔgɔ minnu tora constitution in voté kɛnɛ kan ka taa wi ta walahi aw sara bɛ ala bolo ala bɛ tila k'aw ladon a ka a jinɛ kɔnɔ a jinɛ sanuma in kɔnɔ bilahi a ye faso sauver a ye faso segin a danbe kɔnɔ i y'a faamuya b'a la a ye mali jɔ constitution tɛmɛnen ni bi cɛ nka cɛ mɔgɔ caman taara kaso la a filɛ nin de Babɛri Ganu i y'a faamuya b'a la o ye nin fana wele o ye nin wele ka taa ɲininka Kunasini o y'a wele ka taa ɲininka Kunasini parce que ale fana américain société dɔ bɛ yen nɔ ko Securiport américain ka société dɔ don marché dira nin ma k'a ka taa o société wele ka na
société ka baara kɛ anw ka aéroport la k'an ka avion kɔlɔsi i y'a faamuya la masi minnu bɛ aéroport kɔnɔ olu ka ni Babɛri Gamu o marché dira ale ma ale fana taara o société ta ka bɔ Amérique ka na n'a ye k'o ka baara kɛ anw ka aéroport la i y'a faamuya b'a la sous facturation miliyari hakɛ min tununa o senfɛ a ka bon hakili ma o ye Babɛri Ganu wele k'a ɲininka ko nin don o tun ye nin marché d'a ma ka société wele ka na o kana baara kɛ an ka aéroport la wari min dira ma a kɛra cogo di comme ça k'an jɔlen ma sɔrɔ a da kɔnɔ a n'a ka avocat u y'u bila k'u ka taa so sini u ka segin ka na Babɛri bilala k'a ka taa ka so i y'a faamuya b'a la a kan ka segin heure min na ka taa juge ɲɛfɛ a kan ka segin don min na ka taa tribunal la a don sera a heure sera Babɛri Ganu ma ye téléphone taara ka wele k'a bɛ min téléphone tɛ ka sonné u taara ka so u ma sɔrɔ yen ja a ye ji kɛ bitɔn na i y'a faamuya b'a la a yɛlɛla telimani kɔfɛ an bɛ don min na komi bi dɔw ko k'a bɛ Guinée sira la ka taa Guinée sira a b'a la a bɛ sira bɛ a bɛ k'a digi ka taa quoi Asimi a ye fɔlɔsɛri bɛɛ minɛ aw tun man ka nin yɛrɛ bila k'a ka taa so quoi n'a ma ɲɛ i y'a faamuya b'a la ko a nɔ bɛ ko la aw tun man ka bila to aw tun man ka garder de komi tɔ ninnu bɛ ka garder yen cogo min na mais aw ye nin bila k'a ka taa ko sini a ka segin ka na n ka cɛ sen tɛgɛ ani ko laban bali c'est que n ka cɛ a ye 180 à l'heure depuis a bilala k'a ka taa ka so ani avocat faralen ɲɔgɔn na a ma se a ka so tuguni o n ka cɛ a ye lajinɛ sira a y'a ta sen de la lajinɛ sira k'a ta sen na vite fait n ka cɛ an bɛ ka cɛ ɲini fan bɛɛ fɛ an tɛ k'a ye ala ka barika don Asimi na dɛ cɛkɔrɔba bɛɛ bɛ ka boli bi Babɛri Ganu a filɛ nin ninnu tun ye anw ka ministres de ye marché dira a ma i y'a faamuya b'a la aéroport an ka aéroport avion pankuru kɛnɛ an ka avion bɛ jigin kɛnɛ min kan mɔgɔ minnu bɛ avion ko ni fɛnw ɲɛdɔn machine minnu bɛ avion ni fɛnw aéroport ni fɛnw na olu baara ni olu musaka ni fɛn bɛɛ lajɛlen dira nin cɛ in de ma k'a k'o baara kɛ a y'a wari bɛɛ suɲɛ a y'a wari bɛɛ dun a welela fanga la kunasini i y'a faamuya b'a la a jɔra a la k'a fɔ ale de ye faso nafolo buruja k'a ka taa ka so sini sɔgɔma a ka segin n ka cɛ hali bi an bɛ ka ɲinama ye a ye ji kɛ bitɔn na n ko wallahi Asimi tile la dɔ bɛ sa parmi les 5 colonels dɔw bɛnkɛ bɛ kaso la a dɔw wolo bɛnkɛ olu bɛ kaso la Asimi tile la n'an bɛ taa an bɛ se o de la maliyɛnden minnu taara nin constitution in voter ka taa wita walasa an ka sara sunba kura bɛ se ka passer cogo min na aw sara bɛ ala bolo bilahi a ye Mali jɔ ka Mali segin a danbe kɔnɔ ka na ni lafiya ye Mali kɔnɔ bilahi Asimi bɛ koda zon kan garankɛ ma min da b'a wolo kan zon bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲini bi wa caman bɛ ka ji kɛ bitɔn na parce que a si tɛ to yen a si tɛ to yen Asimi mɔgɔ ka dossier bɛ aw bolo bilahi n'aw m'u minɛ k'u bila yen caman bɛ taa dɛ parce que Musa Lahate o n ka cɛ cɛkɔrɔbaw bɛ ka taa Dramani Ɲangi o si banna yɛrɛ filɛ nin ye kaso la o ɲɛ b'a la olu bɛ ka minɛ comment ça s'appelle général Salifou Traoré ninnu bɛ ka minɛ général Kunturu ma to yen n ka cɛ bilahi n'an ma engrais feerela tɛ ni fɛn ninnu minɛ n ka cɛ olu fana bɛ ji kɛ bitɔn na dɛ a y'u bɛɛ minɛ k'u bila yen Babɛri Ganu an bɛ k'a ɲini ni mɔgɔ min ye nin cɛ in ye comment ça s'appelle Mamadu Doumbouya an y'a mɛn k'a bɛ Guinée sira la ka taa quoi parce que an y'a senno minɛ a y'i ɲɛsin Guinée de ma i y'a faamuya wala an ye wulu bila k'u ka kasa sama wulu kɔni tugura kasa kɔ kasa in ɲɛsinnen bɛ Guinée de ma Mamadu Doumbouya ne ye n ka video sɔrɔ n'a ye nin cɛ fimanba in ye yen nɔ a y'a minɛ ka taa di Asimi ma ale de y'an ka faso nafolo bɛɛ suɲɛ a y'an ka faso nafolo bɛɛ buruja a y'a minɛ aw ka taa di an ka ɲɛmɔgɔ ma zon filɛ nin ye détourner centaines de milliards n y'a faamuya wala ko comment ça s'appelle quoi la o société o welela ka na Mali la n ka cɛ sous facturation nin société nana kan ka nin miliyari hakɛ de kan ka d'a ma an n'u bɛnna nin miliyari hakɛ de kan ala ma ye kira ma ye ka jamana nafolo buruja a ka bon hakili ma miliyari 1 tɛ miliyari 2 tɛ miliyari 3 tɛ miliyari 5 tɛ miliyari 10 tɛ miliyari 20 tɛ mɔgɔ kelen ka centaine de milliards k'o détourner waati min na an balimaw bɛ kasi ɲama sanfɛ waati min na denmisɛnnin san 25 ala ni kɔli bolo fo ka kɔ kuru ka k'o sigi bɛɛ cɛ n'a bɔra ka so k'a bɛ taa nasɔngɔ ɲini nasɔngɔ tɛ sɔrɔ a tɛ se ka don so hami bolo waati kelen kafiri den ninnu bɛ ka miliyari suɲɛ Asimi b'aw bɛɛ ku don kaso la bilahi ni Asimi yɛrɛ tɛ quoi c'est que ne t'a dɔn an ka sariya sunba kura in na n bɛ tila k'a ko ɲɛɲini o peine de mort t'a kɔnɔ wa n bɛ tila ka Asimi wele o n'a y'a sɔrɔ peine de mort b'a kɔnɔ
Malendo n'y a voté de. Il y a des peines de mort dedans. Malendo n'y a voté de. Ni peine de mort, qu'on a eu befara. Ayu kan na folo sezi ku ka du sezi ku muso nu dombla kata photo la u ira ku dlon poto la ku befara. Ni peine de mort banga constitution kono. Constitution folo ko ni peine de mort mbala me bara tunde ka kenai. Na be kura yin kono aye bara kenai de. Zon ka mino ku faka be nyana. No kera billahi ka waru be buru sugu bala. Ibeta fo tokuyo avion be danyorom na. Ibeta ka segin kana dalen sur anola. Zon be mino to la do. Kalo kelen kono mo kemeni bisabani ko. Anga critique la welu de wele. Pour l'économie, moi kemeni bisabani ko o de wele la. Ah, touriste sera Babel Ganoma, ngache. A jora la kwa façon na folo sunya. O ya bla kwa kata Jimmy folo akaso. Sina ka segin kana. Téléphone ayo fara. Aya ka double. A be ka nini bamako fam befe mo ma ye folo. A do ko lu nya tumba la Guinness-ra kan. Guinness-ra kwa tumba se na gata. Ka free galon kofle ne tachien billahi mo fen façon na folo sunya. Asimita situi aba bedo kasola asimia fode ko mo bala ko zonga mine akoni bara damina na ko mo se kana na delikede aya kangarda de be bi masede ko mo fen bala ko bara ka ke kinyaka ko bara bina ke kinyaka me ko atana minye ko mo se kana na delikede asimi formation nike asimi ma jamana na folo sunya asimi ka pa paratala aba be ku mine ka be ku do kasola herebe shi herebe tle awa o shi to nike kasola parce que awye on tonyo ka on fantanya ka on bantanya ka on bali kenala ka on bali lakana la ka on bali fembela har ni aye bi balaw be mali kono grâce à ni zonde nunu parce que sunyani ka jugu jamana ma ka teme fembeka sunyani ale de be jamana ta tien ka jamana ke nambara ka jamana siga sentege kono sunyani ka jugu ka teme har ya da galika nundi on fara wati minanga dugu be ka jeni olu be ka milliard de sunya o magote on o mago banga warde la a kofle ne choro baka boli kwa yisu ninke me hari ki yera fara na jori la dambe kene ka ku yesu ninke imanga boli o juru de kana ki yera fara menga chao be satunga la fle baber ganu ninde ana nyinto le nunu milliard be sunya ni date ko fari laje ha ka firi noro kise kelen tula ala u be barka ban u be wori so abeta do dlo la beta do kapoti la beta do fin langolon la e ku laje ala u do jahanama kono depuis dien kono ya ni laje total la barka banendo har noro kise kelen tala baber ganu détourner centaines de milliards u ya wole kata ni nga jora la kwa façon na folo sunya u ya bla kwa kata jisma donimi jisma mi sen fengache paf atununa depuis kuna sini ambe kanyini kuno ambe kanyini bi ambe kanyini mwosita yorodo galon kofle ne milliard sonen kofle la fiate milliard sonen kofle unyugumbe kablala unyugumbe malendo na hada madebe bara fenfen ka ke chinyaka ibe bara fenfen ka ke chinyaka ni ka srawari tibo had ni beta wutro de pousser ta pousser barado volma ni beta jisma fere ta fere mais e nata ka bo e nege ka bo ya famia bala jamana na folo ko ta ita te feminye ngacha har ne sanke meke la ba ka so de ambe do de kala ka hina wala ka udaro smaya aya un tonyo ala ka beta chien ala ka benagashi chao faso na folo buruja ala kana here kashi Boubou Sissé, ala ka to doki wuru den tege tunga lai. Boubou Sissé, détourner 700 milliards. Boubou Sissé, kaya magan Sissé, sans flapper mi wade ma do jigina kono. Ou kafri den sala ka bo mali kono chokuna ou de dimi benela. Boubou Sissé nyon zonde mana mali kono. Ya famia bala. Boubou Sissé karum keta jo wala ki fana bolla kwa. Adi nyagandu. Ale fana bolla miana. Parce que karum keta wade fen suyan. Ale de karum keta bla kwa ka suyanike. Jo garame nyakele ninde. Ale fana be ka ɲini sa plus de 3 semaines a ma ye jo wala ke adi ɲagandu caman de be ka ji kɛ bidon na ne yɛrɛ taara an ka fournisseur ninnu ye mun fournisseur sugu ye quoi ala cɛ aw siga mɔgɔ ka dossier be aw bolo asimi a y'u bɛɛ minɛ n'a m'u minɛ ɲɛ kali ala la bila u bɛ bɔ aw bɛɛ ɲinama parce que mali ka bon Baber Ganu filɛ nin dɔw yɛrɛ ye ne wele kunu ko a ye fatɔ fini de don ka tila ka perki don musow ka mɛsi
ka mesi do a kunkolo la ka casque masque do a nun na ka Guinée sira minɛ Mali ayu minɛ Asimi n'a mu minɛ o bɛ taa Bakar Ture ta ninnu ɲɛ b'a la général Salifu Tarawele ninnu bɛ kaso la nka cɛ olu fana kana bɔ dɛ Bakar Ture ta ne yɛrɛ t'a dɔn Bakar Ture ta tɛ ka minɛ k'u minɛ o engrais feerela tɛ yen ka taa engrais kolon san ka na n'an ka jamana kɔnɔ k'an faw faga k'an baw faga k'an danbe bɔ an na k'an ka nafolo buruja engrais kolon wari tun kan ka taa don engrais ɲɛnama de la u taara don i y'a faamuya la pɔnsɔn de la k'a di maliyɛnw ma c'est à dire que u y'a engrais in bila ɲɔ fɛn o fɛn kɔrɔ n ka cɛ o ɲɔ falennen k'a mɔn muso kɔnɔma fɛn o fɛn y'a don a bɛɛ y'a den fili a bɛɛ den fatura a kɔnɔ Bakar Ture ta sababuya la détourné centaines de milliards o cɛ jugu den sigilen bɛ hali bi a ma taa kaso la mais u bɛɛ tagatɔ don Asimi baara bɛ ka na quoi baara bɛ ka kɛ mɔgɔ 100 ni kɔ u bɛɛ bɛ ka ɲininka o Babɛri Ganu k'a bolila dɛ an b'a ɲini maliyɛn den bɛɛ fɛ mɔgɔ minnu bɛ Guinée mɔgɔ minnu bɛ Côte d'Ivoire mɔgɔ minnu bɛ Niger mɔgɔ minnu bɛ Burkina a nin cɛ in a photo de filɛ nin ye Babɛri Ganu n'a y'a ye dɔrɔn a y'a minɛ aw ka nana ye Mali kɔnɔ mɔgɔ mana ye n'i sera k'a minɛ ne yɛrɛ bɛ 1 million d'i ma mɔgɔ mana nin ye n'i y'a ye Guinée walima n'i y'a ye Burkina n'i y'a ye yɔrɔ n'i sera k'a minɛ ne yɛrɛ bɛ 1 million d'i ma kuma ma se an ka faamaw ma an ka faamaw kɔni olu bɛ donbolo caman de d'i ma n'a ye nin ye dɔrɔn a y'a minɛ aw ka nana ye voilà n'a y'a ye dɔrɔn a y'a minɛ aw ka nana ye ne yɛrɛ bɛ 1 million d'a tigi ma Asimi kɔnɔ o bɛ 100 d'a tigi ma k'a firi bɔnɛma wolo ala jugu ka nafolo suɲa i y'a faamuya b'a la a ka bon hakili ma hali o yɛrɛ tɛ se ka dun ne sigilen filɛ nin ye so min kɔnɔ bilahi ni cɛ in ye nafolo min suɲa a tɛ ku yan a ye nafolo min suɲa a tɛ ku yan n'a fɔra k'u ka taa marsew ɲini marsew bɛ taa ɲini sous facturation centaines de milliards ka maliyɛnw kumane u ka hɛrɛ ma an yɛrɛ ka nafolo an ka impôt u tɛ miiri n'an ka kɛnɛ u tɛ miiri n'an ka lakana u tɛ miiri n'an ka foyi ye u y'an bɛɛ mago sa nkalon kɔ ye malo ni ta tiɲɛ de a Babɛri Ganu k'a bɛ boli la depuis kunun sisan an bɛ ka ɲini depuis kunun an bɛ ka ɲini mɔgɔ si t'a yɔrɔ hali a muso n'a denw t'a yɔrɔ dɔn a ye ji kɛ bitɔn na ala ka i ta tiɲɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Burkina Faso Ibrahim Traoré décision ta Burkina ko ni ala n'a kira sɔnna i y'a faamuya b'a la nin san in mana bɔ a la Burkina bɛɛ tɛ taa malo san kɔfɛ tuguni Ibrahim Traoré ye o hakilina ta Burkina président ɲuman denmisɛnnin fitinin san 37 a ye nin hakilina de ta ka wari caman voté a kama wari baden de votera a kama centaines de milliards o de votera a kama ko ni ɲinan bɔra la Burkina tɛ taa malo san yɔrɔ si tuguni malo bɛ sɛnɛ Burkina y'a faamuya o la ka tila ka malo caman sɔrɔ Burkina b'u b'a dun fo k'a tɔ to n'a tɔ tora a tɔ bɛ taa feere kɔfɛ olu tɛ taa malo san Sini tuguni u tɛ taa malo san Japon u ka malo tɛ bɔ Vietnam tuguni Burkina yɛrɛ de bɛna wari don sɛnɛ la cɛ nin ye hakilina ɲɛnama ye dɛ n'i y'a mɛn ko jamana dun ka fa don n'i y'a mɛn ko jamana balo de bɛ yen Ibrahim Traoré nin hakilina ta i y'a faamuya ka tila ka wari caman voté a kama walasa Burkina bɛɛ bɛ se ka dun ka fa sɔrɔ cogo min na wa Burkina bɛɛ bɛna kɛ sɛnɛkɛla de ji dalen bɛ dugukolo fɛnsɛnnen bɛ yen a bɛɛ bɛ se ka kɛ an bolo a bɛɛ bɛ se ka ɲɛ an bolo ye Ibrahim Traoré ni sɛnɛkɛla baw u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sɛnɛ bɛ se ka yiriwa Burkina cogo min na o y'a hakilina ta u y'a baara daminɛ ni ɲinan bɔra a la i y'a faamuya Burkina bɛɛ yɛrɛ b'u ka balo sɛnɛ balo min b'u bɔ balo min b'a to i y'a faamuya ni Burkina tɛ taa balo san kɔfɛ tuguni o baaraw bɛɛ sigira sen kan ka tila ka wari voté centaines de milliards min kan ka don sɛnɛ la ala ka barika dɔ di ɲɛmɔgɔ kura na Asimi fila ni ɲɔgɔn Ibrahim Traoré a ye nin hakilina de ta an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ min ye comment s'appelle Tchad sena mɔgɔw fana ye décision ta ko Faransi ka taa ka bɔ ka dugukolo sanfɛ n'an bɛ taa an bɛ se bɛɛ bɛ ka kunu Asimi nana ka africain bɛɛ la kunu Tchad sena u ka président tɛ dɛ u ka sena u ka députés olu fana y'a voté k'o tɛ fɛ ka Faransi sɔrɔdasi kelen ye u ka dugukolo sanfɛ ko k'u ka dugukolo bila ne balimaw tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala nkalon mana san 100 kɛ boli la don dɔ la tiɲɛ b'a lajɔ nkalon mana ascenseur ta ni tiɲɛ escalier ta a bɛ se a ɲɛ a Tchad sena fana a voté u ka sena kɔnɔ olu fana y'a loi ta i
y'a faamuya b'a la ka kuma kan ko tɛ fɛ ka faransi sɔrɔdasiw ye u ka dugukolo sanfɛ tuguni n'an bɛ taa an bɛ se n'an bɛ taa an bɛ se parce que k'a da kun jumɛn kan olu de min bɛ fanga la sa olu de cɛ in fa faga Idrisi Debi olu de y'a faga u tilara tuguni ka mɔgɔ wɛrɛ faga o kɔfɛ dɔ bɔra Niger kɔnɔ Tchad kɔnɔ k'a tɛ fɛ ka faransi sɔrɔdasiw ye i y'a faamuya wala a ye muru bɔ u ka sɔrɔdasiw kama au lieu que sɔrɔdasikɛ ka a maîtriser ka muru minɛ a la a ma muru minɛ a la dɛ a ye marifa de ci Tchadien na cɛ b'a ka dugukolo sanfɛ a b'a ka territoire sanfɛ k'a ye muru bɔ dɔrɔn ko n tɛ fɛ k'i ye a ye marifa de sigi cɛ la ka cɛ faga ani bi cɛ Tchadi députéw i y'a faamuya b'a la u ka Sénat kɔnɔ u y'a voté faransi sɔrɔdasiw tɛ to Niger tuguni Tchadi tuguni u bɛ n'u bɛɛ gɛn ka bɔ Tchadi kɔnɔ ne balimaw tiɲɛ kɔ filɛ dɛ wa bilahi n ye n kali ala la nin ye Afiriki kununnen de ye quoi nin y'an tagalen de ye foyi t'a lajɔ parce que u bɛ ka rêver jɔn ninnu u ka jɔn ninnu bɛɛ bɛ ka kunu dɔɔni dɔɔni n'a fɔra ko Tchadi députéw ye décision ta kuma tɛ président bolo n'i y'a mɛn ko président Sénat don n'i y'a mɛn ko président députéw don députéw ye décision ta hali ni Idrisi Debi den ye jɔn de a tɛ se ka foyi bɔ députéw ka ko la député bɛɛ bɛnn'a kan a bɛɛ sɔnna ko faransi ka sɔrɔdasiw ka dugukolo bila baara ma ban baara banna pewu wa n'an bɛ taa an bɛ se ala ka barika dɔ tiɲɛ la ni mɔgɔ tɔɲɔna ninnu bilahi fɛn bɛ yɔrɔ la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ ninnu de taara anw ka jamanaw ci u ka intérêt kama alors que u ka miiri saya la u ka baara kɛ tiɲɛ kan u banna o de ma ka anw fantanya k'anw banta hɛrɛ fɛn fɛn b'an bolo k'a bɛɛ minɛ anw na k'a bɛɛ suɲa ko hali bi k'olu da birilen ka to anw joli la ala tɛ sɔn kira tɛ sɔn wa ala tɛ ji tɔnɔ la an yɛrɛ ka hɛrɛ an yɛrɛ de bɛna tɔnɔ bɔ sisan maa si tɛna an ka hɛrɛ ta ka bɔ an bolo tuguni o y'a bannen ni k'i bɛ an ka hɛrɛ ta ka bɔ an bolo i b'an faga de sinon an ka hɛrɛ tɛ bɔ tuguni a bɛ to an yɛrɛ de bolo an b'a kɛ an sago ye n'a tɔ tora an b'a d'i ma n'a tɔ tora a y'a faamuya an b'a di kɔngɔtɔ ma walima gɛrɛbɔ an b'a tɔ d'i ma mais ka taa 20e siècle kɔnɔ k'i bɛ taa an ka sanu ta walima ka taa manipuler ka anw k'i sago ye o banna pewu avec la nouvelle génération Assimi Goïta, Ras Balayra, tous les vidéomani hɔrɔn a bɛɛ jɔlen da sen ka so ni tile ka tiɲɛ fɔ kafe tigɛ ka buru jala ɲimi anw de b'a kɛ a Tchadi fana ye décision ta i y'a faamuya wala à partir de i y'a faamuya wala la semaine passée k'o tɛ fɛ ka faransi sɔrɔdasiw y'u ka dugukolo sanfɛ parce que u ka molobaliya barika bɛ ka bonya n'an bɛ taa an bɛ se ala ka barika dɔ tiɲɛ la komi an ka heure tɔ man jan tuguni an bɛ na comment ça s'appelle Tiserika la voilà an bɛ na Tiserika la ale bɛ fɛ ka Asimi ninnu kɛlɛ bi ne y'a fɔ n ko nin ta tun tɛ sogɛliko ye voilà nin ta tun tɛ sogɛliko ye nin ta tun Asimi kana vocali wɛrɛ k'a la sani ka don élection kuma kɔnɔ anw fɛ yen k'a fɔ ko tubabuw de bɛ jamana développer o de y'a to u y'a débat wuli k'u taara Russie Russie ko kuma kɛra Poutine y'a ka fɛn bɛɛ kɛ ni farafina ɲɛmɔgɔ dɔw ye k'a ban mandat dɔ la bɛɛ y'a ye mandat dɔ a kuma la yen nɔ Poutine y'a ka rencontre min kɛ ni farafina ɲɛmɔgɔw ye mandat dɔ a kuma la mun na parce que kuma tɛ o jamana minnu sigilen bɛ Poutine ɲɛkɔrɔ olu yɛrɛ sara wari ka ca ni Poutine ta ye olu bɛ tila ka na ko Poutine k'olu dɛmɛ c'est l'hôpital qui se moque de la charité tubabu bɛ yɛlɛ an ma de Afrique jamana président o président a premier ministre o président ministre u bɛɛ sara ka ca u bɛ taa minnu yɛrɛ fɛ deli la a fɛn o fɛn tun sigilen don Poutine ɲɛkɔrɔ a bɛɛ kun sara wari ka ca ni Poutine yɛrɛ ta ye n'an bɛ taa an bɛ se comment vous voulez que les gens nous prennent au sérieux Poutine sara wari Poutine sara wari ɲɔgɔn 10 o de bɛ bɔ mɔgɔ dɔw sara la o jɔn sara ye aw bɛ tila ka na Poutine fɛ yen ko ka aw dɛmɛ o tɛ tila ko bɛ taa économie ko kuma fɔ ye nous on est en pleine corruption n bɛ na n'aw ye kɔfɛ aw ka lajɛ farafinna tɛ se ka kɛ fɛn ye mun na a ye nin lamɛn tuguni maliyɛnw n bɛ nin fɔ aw de ye aw ka bɔ corruption kɔnɔ aw ka bɔ t-shirt minɛ kɔnɔ mɔgɔw k'aw ka jamana nafolo suɲɛ ka tila ka na di aw ma saraka ye aw ka bɔ a kɔnɔ a fɔ kun ye nin de ye bon an b'a lajɔ yan an bɛ a ɲini Tiseri fɛ an b'a ɲini Tiseri fɛ a ka na ni Ibrahim Traoré ka sara hakɛ ye n'a ma nana an b'a can can yan de Ibrahim Traoré bɛ joli de ta
ni ko ka sara ka ca ka tɛmɛ Poutine kan Assimi bɛ joli de ta par mois Poutine bɛ joli de ta i ka na n'o opérafu ye n'i ma na n'o opérafu ye i ɲugun bɛ don maliyɛn den bɛɛ la Assimi ye dɔ bɔ a ka sara la bɛɛ lajɛlen b'o kalama Assimi ka sara yɛrɛ yɛrɛ tɛ tɛmɛ 2 millions kan Ibrahim Traoré ka sara tɛ tɛmɛ 50 kan Ibrahim Traoré ka sara tɛ tɛmɛ 50 kan k'a to kɛlɛkɛyɔrɔ la a tun bɛ ka sara min ta hali bi a bɛ k'o de ta capitaine sara ne m'a fɔ n ko Sogɛli ko tɛ mais n'i bɛ fɛ ka Assimi ninnu mago sa fo k'i ka Sogɛli de bɔ yen parce que Sogɛli de ye béton ye Sogɛli de ye politicien yɛrɛ yɛrɛ ye o tun bɛ ka Sogɛli kɛlɛ nin de la ni Sogɛli bɔra yen dɔrɔn minɛ cogo bɛ sɔrɔ Assimi la parce que n'i bɛ sa faga i b'a kunkolo de tigɛ n'i ye kunkolo tigɛ a tɔ bɛ to jurukisɛ ye o tun bɛ nin de nɔfɛ i ma ye a dɛsɛra Sogɛli la sisan a bɛ ka ɲɛsin Assimi ninnu de ma ko Assimi ninnu bɛ ka t'u mɔkɛ bɔ Poutine na de k'olu bɛ ka taa ko Poutine k'olu dɛmɛ mais ko Assimi ninnu yɛrɛ ka sara ka ca ka tɛmɛ Poutine kan Assimi ka sara ye joli ye an mago b'o la Poutine ka sara ye joli ye an mago b'o la Ibrahim Traoré ka sara ye joli ye an mago b'o la nin bɛ n'i sigi a kan Assimi nɛnɛ hali a tɛ mɛn a tilala k'a fɔ k'olu bɛna jɛkulu sigi ko ka nin fanga in kɛlɛ ko parce que ko depuis Modibo Keyita bɔra Mali kɔnɔ ko président mana min ye baara kɛ k'a bɛɛ zon ko depuis Modibo Keyita bɔra ko mɔgɔ ɲɛnama mana Mali kɔnɔ ko sonyani bɛ ka kɛ bi ko a ka bon hakili ma ko zon tɛ ka minɛ t'i seri tigida jɔra bɛ ne la e ka panpan komi tɛnɛni n'i taara Mali la nin sɔrɔ o b'i don kaso la i ka n'i nɛ minɛ e tɛ se ka ci ka ci wa filɛ nin ye nin dabarabaya bɛɛ la fɛn min yɛrɛ ye ne tigɛ muso in na a ɲɔgɔn hɔrɔn kolon de i m'a ye ala ma barika don a la kuma min bɛ bɔ a da kɔnɔ n'a yɛrɛ jogo tɛ kelen ye c'est ça le problème n'i ma ɲi ne ko k'i bɛna danbe kuma fɔ ala bɛ barika de fɛ k'o la la question est là n'i ka ɲi n'i nana kuma danbe kɛnɛ kan ala bɛ barika don a la mais n'i ma ɲi n'i nana kuma danbe kɛnɛ kan i ni kɔnɔ ku bɛɛ de kelen ye ala bolo pas paga fayi nin tisere min filɛ ka kuma bi k'ale bɛ a da don Mali sonyani ko la walima ale b'a da don an ka ɲɛmɔgɔw ka baarakɛbaliya la mais tisere yɛrɛ ye jɔn ye a y'a ɲininka ale yɛrɛ ye jɔn ye la question est là e yɛrɛ ye mɔgɔ sugu jumɛn ye fɔlɔ danbe b'i la wa i ye hɔrɔn ye wa mais an bɛ ɲɔgɔn dɔn anw ye wari fara ɲɔgɔn kan k'i k'a bila ka taa di arasa ma hali ni wari sera an ma bɔ a kalama anw ma réussi ye jaabi ma di an ma foyi hɔrɔnya bɛ sɔn a ma telefɔni taara ne bolo yen a ma sara mɔgɔ caman welela ni ne ya hali sisan ni n tilara ka kuma la mɔgɔ minnu tun b'a ka tɔn kɔnɔ caman bɛ n wele a ye ne yɛrɛ deli dɛ a ye wari minɛ ne yɛrɛ la dɛ bilahi n ye n kali ala la ala min ka bon n ka k'a d'i ma mɔgɔ caman b'i wele k'o fɔ an tun b'a ka jɛkulu kɔnɔ foyi ma nɛgɛ bɔ an na a ka delili de ka ca a ka juruta de ka ca o de sigilen bɛ k'ale bɛna kuma danbe kɛnɛ kan ala bɛ barika dɔ fɛ k'o la association 150 a y'a bɛɛ sigi mais ala ma barika don kelen na kelen a t'a bolo hali ni association b'a bolo mɔgɔ fila t'a kɔnɔ sisan k'olu bɛna association wɛrɛ sigi ko ka corruption kɛlɛ ko ka sonyani kɛlɛ e yɛrɛ ye zon ye e bɛ se ka sonyani kɛlɛ cogo jumɛn e yɛrɛ ye zon ye kalaban ci ni Mali dira e ma bi i b'a feere bilahi n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma n'i ye place di ne ma Mali kɔnɔ n'a ma sonyani kɛ i k'a fɔ ne ma ko tu ɲamɔgɔden tagatɔ filɛ nin n b'a dɔn komi n tɛgɛ ci hɔrɔn kolondenba o de sigilen b'a wazɛrɛn kan k'ale b'a da don danbe kuma la danbe tɛ e la e bɛ se ka danbe ko kɛ yan danbe tɛ e la e bɛ se ka kuma danbe kɛnɛ kan mais c'est une honte bon a bɛ fɛ ka Assimi ninnu kɛlɛ de k'ale ma da don Assimi ninnu ka tagali min kɛra yɛrɛ si k'ale t'a da don a la ko parce que k'u taara yɛlɛ Poutine na de k'u sara ka tiya ka tɛmɛ Poutine kan min tun b'a la k'ale bɛ sɔrɔdasiw fɛ k'a tɛ Sogɛli fɛ mɔgɔ min tun b'a la k'ale bɛ sɔrɔdasiw de fɛ k'a tɛ Sogɛli fɛ o de sigilen filɛ nin bi ko Assimi ninnu ka sara ka tiya ka tɛmɛ Poutine kan k'u ɲɔgɔn zon tɛ yen ko baara tɛ ka kɛ Mali kɔnɔ mais n'an bɛ taa an bɛ se ne kumana mɔgɔ fɛn fɛn kan n ye n kali ala la danbe t'a la a tigi tɛ ala dɔn hɔrɔn tɛ mais n'an bɛ taa an bɛ se mɔgɔkɔrɔba kuma suruku bodo n'a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ ne kumana mɔgɔ fɛn fɛn kan a bɛɛ ye hɔrɔn ko la a si tɛ maa ɲɛnama ye wa n'i y'a déposé yɔrɔ hali giri tɛ se ka ta ka bɔ ti seri ma ɲi bi a ma ɲi sini hɔrɔn tɛ danbe t'a la wali nafolo ka da i ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan i bɛ ka kɛlɛ yan 2018 ka tila ka taa voter i bɛ ka ye hɔrɔnya bɛ sɔn n'i ma wa ka Karim Keyita fa n'a ba nɛni a ka tila ka taa dumuni kɛ Karim Keyita ka salon kɔnɔ danbe bɛ min ne ni nan'i sigi k'ale b'a da don danbe kuma la ala bɛ barika don a la kuma min bɛ ka bɔ a da la a t'a dusukun na kuma min bɛ ka bɔ a da la a jogo t'a la a hɔrɔnya t'a la papaga t'a la a bɛ ka kuma ten dɔrɔn komi wulu fatɔ parce que a ye place ɲini ka dɛsɛ a ma sɔrɔ
a ye siɲɛ 120 de kɛ Mali taga la pour que a ka place sɔrɔ tellement ka jolima ka go muso dɔ i b'a dɔn ni cɛ kɔni ye muso ye i kan ka jarabi ala de mais ni cɛw ɲɛ dara ale kan o dusu de bɛ bɔ u bɛ tɔɔrɔ de a bɛ komi ni ye sɛ n'a bo ta ka di mɔgɔ ma ni cɛ ye muso ye i y'a faamuya b'a la tu peux amourer voilà i bɛ jarabi ala dɔɔni ka place n'u walima ka mobili n'u san ka d'ale ma mais tisiri filɛ nin a tugura bɛɛ kɔ yan cɛ si ma ɲɛ b'a fɛ cɛ si ma foyi d'a ma tellement ka jolima ka go a garijɛgɛ ka go a tɛrɛ ka jugu foyi a ma sɔrɔ a ka diɲɛnatigɛ la pa paga a ye siɲɛ 120 de kɛ Mali kɔnɔ walasa a ka place sɔrɔ i bɛ ka na nɔfɛ mɔgɔ zonbugu la ka hali olu fana ma ɲɛbɔ hali olu fana ma ci ka k'a la taara Karimu Keyita bɛɛ bɛ dɔ kun ninnu ka jarabi Karimu Keyita la n'a tɛ ɲini ka don Karimu Keyita kɔnɔ a bɔra o fɛ n ka cɛ Karimu Keyita y'a ka téléphone bloqué Karimu Keyita y'a bloqué i sigi kana taa baara kɛ k'i dabɔ Mali ko la jɔn de bɛ tugu e kɔ jɔn de bɛ da e la hein personne Sogɛl ye duwawu den de Asimi ninnu ye duwawu den de voilà i bɛ ninnu to yen de voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ komi an ka heure sera min ye an ka terrain fana ye e cɛ maliyɛn mais n'an bɛ taa an bɛ se Asimi de bɛ yen min y'an ka terrain ko fana ye terrain bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko c'est que mɔgɔ dɔw tun y'a bila u kunkolo yɛrɛ la ko terrain tɛ wuli tuguni an y'an dɔ bɔ an ka saraw la k'an ka énergie perdre ka ko sugu bɛɛ kɛ walasa an ka terrain bɛ se ka wuli terrain wulila dɔ fana bɛ yen ko la ye an ka tenetigiw ye ninnu minɛ an ka finitigilakaw nin ye tike fo de ye sisan nin wari tɛ taa l'État kɛsu kɔnɔ foyi mɔgɔ dɔw de minɛna nin baara sugu la o bɛ tike dilan k'a feere mɔgɔ ma n'u y'a feere a wari u yɛrɛ b'a dun han maliyɛn tɛ siran ala ɲɛ dɛ a mɔgɔ sugu de filɛ nin mɔgɔ halakelen ninnu filɛ nin ninnu bɛɛ minɛna o tun bɛ tike fo de dilan k'a feere mɔgɔw ma a wari u yɛrɛ b'a dun terrain min an ye gɛlɛya sugu bɛɛ walasa a ka wuli terrain min ye san joli k'a tɛ ka boli o terrain wulilen fana dɔ bɛ k'o wari nanbara dɔ bɛ k'o ala mais n'an bɛ taa an bɛ se Asimi de bɛ Buwate ye nin ko sugu ninnu tɛ passé Asimi tile la i bɛ ku tile de walima an b'i minɛ han e ni ala na tila cɛ ni danbe bɛ ninnu na terrain ye san joli kɛ han waati min na sanction b'an kan Asimi jɛra a ka sara kɔ Sogɛl jɛra a ka sara kɔ anw yɛrɛ ye wari bila kɛsu kɔnɔ yan o terrain wulila dɔw fana bɛ ka yuruguyurugu don baara la han tike bɛ ka dilan tike min tɛ faso ta ye tike min tɛ l'État ta ye o bɛ ka feere mɔgɔw ma ala y'u bɛɛ minɛ ala y'u bɛɛ kɔ bɔ fiɲɛ la u bɛɛ malola an ka sɔrɔsiw y'u bɛɛ minɛ n'an bɛ taa an bɛ se an b'aw bila yan jusqu'à mɛtɛ k'i fo Abdoulaye Samakɛ k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'an bɛn comment ça s'appelle lundi ni ala m'an ka kalifa minɛ na lundi an bɛ na samedi dumasi anw tɛ vidéo kɛ quoi